lakanabaliya la insécurité bɛ nɔ dɔɔni an fɛ yan nɔ sisan jatigɛ wale mɔgɔ ninnu u bɛ bali ka bɔ sira kan mɔgɔ hakili t'u la tuma min na u bɛ k'u bɔ kuma ye an ka Mali autorité a bɛ ka baara kɛ mais tuma dɔw souvent dugu ka bon i b'a sɔrɔ an bɛ bɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la an bɛ bali min na u bɛ taa sira tigɛ mɔbiliba ninnu bɛ se sira dɔw ma goudron yɔrɔ dɔw man ɲi donc ne yɔrɔ man ɲi wajibi n'i sera i bɛ sumaya n'i sumana jatigɛ baga ninnu bandi ninnu u bɛ t'u jɔ o yɔrɔ de la ka bali k'i kunbɛn an bɛ information di tuma min na ko autorité bɛna baara kɛ a b'a sɔrɔ tiɲɛni dɔw kɛra autorité an bɛ se k'a fɔ u bɛ ka munumunu salo kɛ u bɛ navette kɛ an b'u ye rotation na dugu ni dugu mais i b'a dɔn bandi ye mɔgɔ ye a fana b'a ka fɛnw kɔlɔsi de k'u labɛn a tɛ suda tuma caman an ka syndicat chauffeur b'an wele k'an to Bamakɔ yan olu bɛ kungo kɔnɔ nin dégâts bɛ yan fɛ an fana bɛ mun kɛ o yɔrɔ bɛ an bɛ autorité aviser an y'a ye fɛnɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ hali Mali yɛrɛ kɔnɔna la lamisɛnyali ka ɲɛsin mun ye lakana tigilamɔgɔ ye a kɛra polisiw ye sa a kɛra douaniw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan gɛlɛya jumɛn b'aw kan o yɔrɔ fɛnɛ la gɛlɛya b'an kan o la kosɛbɛ douaniers ka gɛlɛya b'an kan o la gendarmew b'an kan o la polisiw b'an kan o la i y'a fɔ cogo min na natigilakaw ka gɛlɛya b'an kan o la kosɛbɛ an ka mobiliw bɛ yen nɔ mobiliw bɛ dafa u bɛ sariya kɔnɔ mais nin bɛɛ lajɛlen bɛ mobiliw minɛ k'u verbaliser de pour que an bɛ se ka fɛn di ka mun de di u bɛ musaka dɔw ɲini an fɛ u bɛ an ka mobili ninnu lajɔ ka sɔrɔ mobili minnu bɛ yen ni u man ka fɛn di u ma wari d'u ma an b'a fɔ a ma ko surɔfɛn i bɛ k'a faamu o de dama tɛmɛnen don anw fɛ yan kojugu o gɛlɛya kɔni b'an transporteurs ka Mali kɔnɔ yan Mali jamana ɲɛmɔgɔw bɛ kan ka wulikajɔ mun kɛ o la mun ye lakanabaliya ye ani ka surɔfɛn dili ka sɔrɔ i ka papier bɛɛ règle la k'o kɛlɛ aw nimisi wasalen don a koɲa la bi wa ni ayi mun de kan ka kɛ bon an nimisi ma wasa kosɛbɛ fɔlɔ mun de kan ka kɛ ne yɛrɛ bolo min kan ka kɛ hali bi ka kuma ka se finitigilakaw ka ɲɛmɔgɔw ma n'o y'u ka ministre sécurité ninnu minnu sigilen don u kunna anw yɛrɛ fana bɛ boli de la olu nɔfɛ an n'u ka se ka sigi ka kuma u ka kuma ne u bɛ minnu bila ka taa sirada la nin baara ninnu na u ka baara in kɛ sariya kɔnɔna na jamana dɔw la an y'a ye k'a fɔ warimugu tɛ minɛ tuguni ni chauffeur nana i b'a sɔrɔ yanni depuis chauffeur mana a kan ka wari fɛn fɛn sara a bɛɛ bɛ sara a bɛ fɔ min ma bɔlɔlɔ sira fɛ ni o ye ka yɔrɔ digitaliser warimugu tɛ di lakana tigilamɔgɔ ma i tɛ warimugu sara tuguni i bɛ fɛn bɛɛ sara internet fɛ e bolo n'o kɛra Mali kɔnɔna la o bɛna se k'aw ka surɔfɛn ko in kɛlɛ wa o bɛ belebeleba bɔ a la an yɛrɛ sago ye surɔfɛn ko in minɛli ka dabila wari quittance ka di wari ka taa sara trésor la an y'o laɲini fana o ka se ka kɛ Mali kɔnɔ o b'a ban n'o sera ka kɛ vraiment o bɛ diya an ye pour que ka se ka ko in ban parce que sariya la hadamaden man ka wuli ka t'i jɔ ka wari di autorité ma sirada la c'est pas bon